Be bi kuna furu lastuma bi tarata bina benen be nazara san kalo sabana marsigalo do bio kletan ka ba fla ani mugan woro sama farafingalo me no ye sungolo ye ya le kle muga ani kele ye jate la san kalo konondona do jira samba kele kemenani ani binani ani wolovla sanu do bi ke ala ka nye ka dama bakurba fola bi kuna funu fle la kanabala ngoro fola sirbala ka fe juma temena wuliga do ke ba ku ye wuliga do ke ka nye sima no marfatu ye o dugsaje sibiri ka kla ka wuliga do ka tugoni ka nayi o senfe ni ka serka mado mene ka tano yo ko kara to jumela la kuna funu ye nyafoli ko la jafra be ka o olu be dama kasila bi ka fo ko wuliga do ka ke me ka fo gelay ko ko ni ka be ka do jafra be kuna funu ye nyafoli ko la ni se so woro bujango olu ye sebe fura do ni asoro ni ka franga ni ka se ko tegeno bla nyata be se ka sabatu ko me na sama nga jamana ko na zo la ka olu ka hukumu yere ko na kuna funu ye nyafoli ko la sungolo ni asoro ambale ko na nyonde me ni krefede o baro be ka ke ka be ale ko na ma nyonde me ka wuliga do ka olu be se ka sabatu bla nga jamana ko na o baro ka sigi se nga jamana ko na kuna funu ye nyafoli ko la tubale ala ka nyeka dama kuna fonu amada man illa kana bala kuna ngoro fola kunungo na yuga fe kulongo ale mara konena masna sergil kona wuliga jokke baw wuliga jokko ni yastru keleme ko ta ko nyasin nayoma kayire ka fo ko fo dugu ka fara u ka de benyanya ka sekota na yuga ya yire ka fo otif bo malik fe ka ta fo ife o wuliga jambe dugu infe nuga chestri nuga wuliga jo dugu chebambe yoro la bi munu keleme ka benyanya ta na bora nayo wela fo ka tabla tongolongura kulu dugu dama do bi masna bulo refe nulute dugu tobale lebe benyanya kono o de ko ngelebe gele yayi mi rebe no e dabal bankwe ko wala du ke ba numbi teme ka bo nyaro favela wala kana teme kolongo fe kana dangari maula ka klaka segi ka klaka tati o ko ngelebe ka sigi dala match bani ko dabali ba kunungo na na yo fe kana mafla ka marfati wala kulu bononi na ka klaka tanu yerete sigi dala mako fola ko wuliga jom mimbe sena alibi doga faraketa o so ke shuni clé wuliga jaw de kero lu fe ka futi bo mali fe ka fara foika o watikele konana manu mina godron kele fe kilometri chama ka tlako boli kana chenike ka klaka segi ku wuliga jaw de ke ka sega dozola ka ko lu shwe ubini wuliga jaw munga ko ni fuma sirini ndana ko basiki bala ko ma sega fo ko be ga do o yoro la ko so amedu ke jamana mbasiki na ko so bo yoro fe ala ka jamana ni ka ko so ba nambura ye sirbala ka fe juma do ko wuliga jaw ke ba wuliga jaw taka mauto juma erela kana misiri dola o kone kuna fandira dozola ka mawati na dozola ka wuliga joke oroni bele kona na kasegu nobo kuni dozola ka form nga nyongo ukla ka tayro rani ka ta mobili do jeni sirbala ye akla ka baganda oni ko lu cheka tan o bele jele kofe ukla ka segi tuguni kana sibiri do fana kana marfati ka nyesi dozo kama o kera so ni asoro ko ka kla ma kile mine sirbala ka feni ka tano yi ya sa kana pratika di ama mi dozo do ni wati na ka bo sirbala ale ba mulo ka itoko ni jamne jene ka bo mini ne lasne jara ka bo sirbala ne dozo sirbala ba nyono fe la sana jara anye kuna foni soro ko wuliga jo keba no e marfatuku ye ku nana sirbala juma do ko ga wuliga jo taga nyesi aw ma ko aw dogola ka no e marfatuke o duksaje no bena sirima o chuvela fe ku ye wuliga jo ga ko na makile mine sirbala ikatana e ako kratugodi gelabo nga bidable kasawge bandi nunu nga bengani kam sungolo yara jola amma lafia juma tle gonfo nana juma yara yelele ko nana nga misri dola on lakata on fola nyongo tala anga buko chero do be go tomongoro tala uyo mobili saba jeni an mboto kele tala kata mi doko sako yoko juma do siviri tle benego ka duguje juma shila nana kana muguchi keshi anga dozo ka yoroma uyu tolo talakata amerike danga koroga mina utala noe on bolon dala soru tala nunu tungo chechi keteme mola kungo kono gana du chechi kana cheniga du kono ga bomma shiti wele ga ka fo ga betando na ma nyomine kan dega di nyoma bara ndi dlade eti kuna foni di ki mogo kana sa o mi mogo bali sala be shita nunu ma che bandu du sa ko de masoro nu sa go soro law ni tibbe wotem na ni ke mo ma na nyama shite ko na mi mejela akala de da dozo be jela do te dozo anana kana mami nga mobli jena do dozo te anana mami mina kata do dozo te ani dozo te jela bandu do doron ukon ma hakla de sonye ko benga na ni nga dozo nyami nga lata e ake o titoy e ma ake o titoy bandi de bandi anga jega fara nyonga na fola ko nunu mi do dugu kono taram nga dunyo ke dongu o ku sago maka bo sago ma mu ya do de mobu ye moti febo nyota ni mobi febo ni desega kew malawa mi yega ngo famo nya ani jamana dew am bella jele de jega ndege di nyoma ma shikilinde sega ngoinge na ma mbulo di nyoma famo kilinde sega ga jamana dew ndi sega ke nunu mu baro barage jala gala mu lo ba ke da kuna foni mu bulo de ka famo bu boyoro mabe nunu mbulo ku jatemina mu famo kibaro mo famo ba kunda merongo na famo ko fe
ya do tisika la pamo de ka ngu jenyo no ubaraga nyo anga jego baranga nyo de bara ni tu la sana jara ni tu ale kanye dozodo ka bo sirba la ka fe mati dore wuli ga jamu be sedabi la kana balia ala ka fusira dana anga jabana ko la kana ni ko sabati namburai ambita moti ale marakona na jafra be ka fe kam ni sanga jan wuli ga jokke ba ka gerente sigili ka nyasi jafra be ma jafra be re sumati do ko ngai mau shosho akaba jumati benina jafra be ni numboso uga kunu do tumbora abikalo kelembo kana masna kana sanina ulu ye sumaw san sono lu ka segiji jara ka baba konana ulu segili aglera ayirla ka fo alamsa tebenina ko jibi bla bala u ka tebe ulu ko ne ye wuli ka jamin kenya soro ka tebe no kunu ye kubita no ye wala ni ke botla kana baka ngu flabala yene de mina u no fe akere marfachi dai waji chema ngunde bako na kunu de wa pusi o kon ngere so ni ya soro ma fla bunyango jafra be ka keleni numbuso ka kele ulu nitorula ka klaka mado ni ka segolu jongi wuli ka jaw bele jele kera nga unata bele konena gela babi o ba jafra be bi mi jafra be ka do en watina le bambolo gela mimbu ka ba nyefo yambal make ebi womini ne go jafra be tenangu marafe balo ko gela de be jafra ka bi puru ne nana sa wafo ko puru nani sumo swami nana alni atla be ne ta kilo fla be do sorala amba nyini jamana nyemo ko ka nyama komo sanga se ka duni tabonko kana na jafra be no te balo gela be jafra be ka bo sana ka tabla se kalo tletana ni balma do jafra be no jafra abi wuli kama kela ma demiseni sabade fa furati ya fuitia balo ko de ka gela ni banana ibi dumi konke amba nyini anga jafra ka obereje o kan deme tuko mina mo be se kana jafra be du ko na ta jiti soro ngone kunu jole jiti soro bara ko kuru mina tu kuru min bora ka ta jete da ko tine bulu me jafra ya kuru fla tura yo mana kuru kelen tununa ona mino be jila o masika soro masine kuru kelen chena yo no mino jigina masine ni bora bi jafra be bolon fe ba fo ko dingudi do shu fura tile kam bere bi se ga bolo nyina bolo tei fo tambulu ni mama e fo min tani ya tigima kefo bebe kulela kamani bala era min nana jumando ka de sistama abi mino ira bolo de sera ka fire mo ma bata ti foibo to ma kan deme mo le kana ni duni kana dama o de anga here no te jite tugun ale mino nana kamano bora fo masine fo ya kuru samandela kisare mino mina ayub be mina kuru sama yoro de la jarzu dara tara bakko na nyeno be kisa jugo de kisa jugo ko nunga chekele sara do bananai chekele sara jafora ya fano anya jina je ka juma suma dafe amba nyinu fe ko nya mala ni kira kama jafora ne masine che kilo dinani surasu be jafora be surasu be masine ko mwati bonta sama sura ngorao ni venter sira ka ba dugu be datu mashidi dugu na tugu jafora be du ni jirba ko ya betike dogo ti soro jafora be afan fla be ji ka bo baki na ka da baki la tite be metri keme duruka kama mo ko sika ta rochi ambe gelata ne fladila jadi so de gelaya sigi jafora ka ko afora ko mo do fagara jafora be kamno kera fobia yan ma hera soro wadde me bata na fana anga nyam ko ti foifo anye tile tan ruke namu te dugu ko na gwante najinin te fere be yala anya jiri nyoma ka jiri nyoma be si me ko kuru ma sega na fo kalo kili abe bana ni ma min na ko sumani do rajole be kashiri orange fana tigera yamo bide orange na nante orange ti soro al ni warbi boliti fan soro kadi fama ka antul mage ala era ni kira kama ko antul mage note fo ma nyina ba on fe marfa tambulo muru tambulo yangal misi be che katana mama be no ye shiawere yo tana be kamishi setani ya fora tambulo yene ti fo ngon fe mama sara kamno wati fo sisa be on monika lodi moni tsaka ke sumantina abe min fo asmina ka mo e kambaru bi bara la kaya sigo ke million wulu landama o million wulu la min drama yere on fa na fasoral o mu gandira do ma ya on ta kala ke basa basa anya kuma fo anda sera kuma fo tambulu ya on be wele ka fuye be asera ni ne manota on ti kuma asera dugu ni de masisa kuma da tambulu minu yanga kuma da wulu da de no ti kuma basa wulu baso angol be min fo asmina ka mo yi u ka ke alna kira kama ka bo masina kana jefra kilo bin nani aka nyama ani jibana mo warda ma ngam ko ka siga swani bolo sa kana dama yani jika wuli yuta ni ji wulle ndo amande wele kataw na jide jara bolo tuka fo tambulu kamne sebi jojira wati mena odi yira nyukumai aka kuna fana amba me akadanye wa kan fana o de senda o kadala nenyi ka fo jamana yi je mo kame onye maaminu nye an ga fo ko kuma bana kono ya so an satodu no ye jega soro ka jini ka dunga ba mi jimi aka ngande seraji ma fana tambulo ma mballasi yalma tete na kilo mugan donika ka boya ka ta masina kilo binani ka boya ka ta tenengu kilo bisbani duru tenengu ye serkili surasu chama mi jefra ndusma surasu biya masina serkili surasu chama mi abena ta kuma bi ni ka on faya ambu deli ka nyama lan kira kama ni tuye shera do kan yi kabo jefra be wuli ka jabon be senabi do be se ga fraketa ka choko mena jefra be u be se ga balo soro choko mena dugma sera fe ambe dugo ke fon basi la fiai ya rabbi ala la ka sabati wuli ga jabon be sina anga jamana fe ka se ga basi gere maula ubo wuli ga jomina ambe dugo ke anga kelege chewi ya rabbi ala la ka kele jawla ngo aniso basi menu mo bala
ala ka basigi ni ka sabati nambura ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn dɔ kɛra minisiriso wɔrɔ bonyanko fɛ olu ka fara ɲɔgɔn kɛ sɛbɛnfura ni ka se k'o tɛgɛnɔbila sango bi papiye ko yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛnw olu bɛ se ka lasaba cogo jumɛn de la o tɛgɛnɔbila kɔnɔna na min ye musow ka minisiri ani duni denbaya minisiri yɛrɛlakaw furumuso Jɛnɛba Sanogo olu yɛrɛ ta ye mun y'a la sɛbɛnfura in tɛgɛnɔbila la cogo di n'u ka wulikajɔ ye mun ye ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Baara in kɔnɔna na ministère fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don anw kɔni ta ye ka mɔgɔw suganti ka bila minisiriso ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ mɔgɔ suganti ka bila misali n'an ye muso minnu ye ou bien denmisɛnnin minnu ye k'olu mago bɛ carte biométrique la yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ k'a sɔrɔli ka gɛlɛn an b'olu tɔgɔw ta k'o fara ɲɔgɔn kan o baara in a bɛ kɛ ministère de la promotion yɔrɔ bɛɛ la direction b'a la yan an ka maison de la femme b'a la centre d'autopromotion b'a la et puis Mali fan 14 bɛɛ de jatelen don nin baara in na an bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin a kɔni baara ninnu don ni daminɛlen nin filɛ nin an y'an bolonɔ bila gafew la min b'a jira k'a fɔ an y'an kan di ɲɔgɔn ma an bɛna Mali musow n'a denw lafiya. Ni tun ye minisiri min ka baara ɲɛsin muso ni duniden de denbaya jaralakaw furumuso Jɛnɛba Sanogo ni tun y'ale ka ɲɛ fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ n'a kun ye ɲɛta sabatilen ka ɲɛsin an ka denbaya ma ala ko hakili ni kolo yakubaya n'an bɔra ye mars kalo tile 8 o ye diɲɛ sɛbɛnni kɔnɔna na musolakaw tɔgɔla don o ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔna na tiɲɛ don ɲinata ni sungalo bɛ na nka min ye sabalibugu jɛkulu bɛ n'o wele ko association layidu olu y'u ta kɛ ka se u ka yɛrɛmarakafo ni k'o saniya o baara min kɛr'u fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ni sifinnakaw ka wulikajɔ don ni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni ka se k'o baaraw sigi sen kan association layidu a musolakaw ka ɲɛma ni turulakaw furumuso Nana Fatumata Ture baara in u y'a kɛ ka da kun min kan ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye hakilina ta 8 mars kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ 8 mars ye don ye don min na musow kan k'u ka hakɛ ɲini o hakɛ kɔnɔna na kulonkɛ b'a la cogo min na sɛbɛ fana b'a la ten sɛbɛ ye mun ye an ye yɔrɔ furan de ta k'o de don ba la k'o kɛ sɛbɛ ye parce que mɔgɔ min mana yɔrɔ furan n'i ye yɔrɔ saniya n'i ye dɔ bɔ bana na o ye musow ka kɛta dɔ ye o de y'an bila nin na ka na an ka Sabalibugu mairie kɔnɔna na ka na nin baara in kɛ k'a yira an muso ɲɔgɔn tɔw la aw mana kɛ fan o fan diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a fɛnɛ ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ a ka sigida la a kɛra dɔkitɛriso o a kɛra mairie o a kɛra sugu la o a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ni aw bɛ se k'a kɛ ni a nafa bɛ se sigida mɔgɔw ma ka se aw yɛrɛ ma o ka baara in kɛ an ni sifilakaw y'a kɛ sifilakaw yɛrɛ a diyar'u de ye parce que u y'anw ye baara in kɔnɔna na u ko ko olu de kan ka baara in kɛ mais n'olu ma se k'a kɛ n'a ma ɲɛ n'anw y'an kɛ u bɛ fara anw kan ka baara in kɛ an k'a kɛ k'a ɲɛ fo k'a lawasa. Ni tun ye association layidu Sabalibugukaw fɛ yen Fatumata Nana Ture ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra ye bi jiko gɛlɛya kɔni o b'an ka jamana kɔnɔna na sango Bamakɔ yɛrɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen bi jiko kɔni a gɛlɛyaba bɛ yen kin dɔw bɛ yen dɔgɔ furancɛ kelen dɔw tile 10 ji yɛrɛ ma deli ka toni ye o tile 10 kɔnɔna na o kɛlen bɛ ka maaw kamana gan bi dɔw bɛ ka dɛsɛ tobilikɛ jiw la bi sango bi yirimajɔ fan caman fɛ ka taa tabakɔrɔ ale yɔrɔ dɔw la yirimajɔ sema yɛrɛ o yɔrɔw la bi olu maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jiko gɛlɛyaba b'u kan jiko gɛlɛya in yɛrɛ ko a kɛlen bɛ so ye hali u ka dumuniko yɛrɛ gɛlɛyaba bɛ kɛ don na kumaw ka koliw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni ji tɛ ɲɛnama tɛ se ka kɛ nka jiko b'u la kosɛbɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ wele bila hali bi jamana ma fɛɛrɛ ka se ka tigɛ u ka jiko bɛ se ka saba cogo min na u bɛna wulikajɔba k'a ko kɔnɔna na faamaw bɛ se ka b'u ka kunnafoni sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn jiko ye a wulikajɔ minnu bɛ sen na hali bi ka wele bila jamana ma u ka fɛɛrɛ kɛ ji yɛrɛ n'o tɛ ɲɛnama tɛ sabati ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye min ye jɛkulu dɔ ye n'olu bɛ wele ko danaya o jɛkulu olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ɲamakɔrɔ ale kɛnɛyasoba la n'i y'a sɔrɔ Asagoɲa ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan ɲɛna sɛgɛsɛgɛli k'a dɔn bi ɲɛlabana ye mun ni mun de ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ u bɔra k'o tile 2 baara kɛ ɲamakɔrɔ ale kɛnɛyaso la n'i y'a sɔrɔ Asagoɲa ye min ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye Yaya Kulubali u ka fara ɲɔgɔn kan kun min ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An ye jateminɛ kɛ a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka ɲɛlabana bana fitinin tɛ i b'a ye fɛn caman de bɛ na ni ɲɛlabana ye mɔgɔ caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛ a jɛlen don pasi a ka ɲɛ bɛ ko la ka sɔrɔ ɲɛ tɛ foyi la lujura min don a ma nɔgɔn lujura min don mɔgɔw b'a négliger parce que a tɛ i t'a ale lujura ye kɛnɛ kan kosɛbɛ a bɛ tiɲɛni kɛ kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ka lujura yɛrɛ ka bon ka taa dumuni ta fanfɛla la ka taara kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ ɲina min kɔ fɛnɛ tile an bɛ tile kelen min filɛ nin min bɛ bɔ an kunna ne ka jugu ɲɛma donc an y'an sigi an miiri mɔgɔ caman bɛ yen fɛnɛ i b'a ye ekɔlidenw de fɛnɛ bɛ kulonkɛ ye kojugu k'a fɔ e bɛ ka digi ɲɛ la n bɛ ka kɛ ɲɛ la n'u ko ka taa dɔgɔtɔrɔso la mɔgɔw bɛ jɔ ou soit u bɛ maloya ka taa a kana fɔ ko u ka verre don ou bien u kana na verre don an y'a hakili jagabɔ k'a ye k'a fɔ an bɛ se k'u dɛmɛ ni mun ye an wulila ka se mɔgɔ dɔw ma n'o y'an ka partenaires ye an dama kasi la k'a f'u ye mɔgɔ caman bɛ minnu ɲɛ u bɛ maloya ka na dɔgɔtɔrɔso la
donc an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o mɔgɔ minnu bɛ k'u laɲini k'u la sensibiliser a ɲɛf'u ka n'u ɲɛ lajɛ ni fura min ka kan ka tila ka fura ɲini ka d'u ma ni verre min ka kan fɛnɛ ni verre de don parce que ɲɛla bana bɛɛ tɛ verre ye ɲɛla bana bɛɛ tɛ fura dilen fɛnɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen hali ni ɲɛ waga tile la o bɛ se ka k'i ka ɲɛdimi fura ye donc o tɛ ɲa f'i ka nin ɲɛ lajɛ fɔlɔ donc n'i nana ɲɛ lajɛ k'a consulter ni lojira min b'a la n'a fura b'anw bolo an b'a d'i ma n'a t'an bolo a kan ka taa yɔrɔ min na an b'i bila ka taa yen nin y'an ka baara in san 3nan de an ye san fɔlɔ kɛ Asakuniya la an ye mɔgɔ 2 consulter mɔgɔ 200 consulter donc an ye fura di olu ma ka tila ka ni verre min fɛnɛ kan ka di an y'o verre donc deuxième édition na n'o fɛnɛ kɛ en 2025 an ye mɔgɔ 300 sɔrɔ ni fura di olu ma y'a 3e édition de donc ɲinan an bɛ fɛ ka mɔgɔ 100 ka se mɔgɔ 100 ma an garisɛgɛ donna min na an bɛ fɛ k'o de ta verre kɔni b'an bolo verre b'an bolo an t'a kɛ foyi a tɛ se ka di mɔgɔ ma de fo docteur k'a lajɛ i ɲɛ n'a ka kan ni ɲɛ n'a ma fura kɔni o caman b'an bolo. ni tun Yaya Kulubali ni tun ale kan ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko association danaya ni ladiriya o ɲɛmadenw bɛ ka nin hakilila min ta ni dɔwɛrɛ tɛ dɛ ni ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu i ɲɛ sɔrɔ lujura bolo ɲɛna u bɔra ka nin baara in ka ɲɛmakɔrɔkaw fɛ tile 2 bɔɲɔgɔnko an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw ni ka ninnu sabati n'an bɔra ye min ye sifinaka dɔ ye n'ale bɛ wele ko Mohamed Sise ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sifinya sɔnni k'i sigi k'a fɔ ko jamana ka nin kɛ i yɛrɛ kan ka wulikajɔ min kɛ k'i k'o baaraw sigi sen kan sanko jamana ninnu ye kala ɲɔgɔnna min kɛ n'o ye fara ɲɔgɔn ye AEC a wulila k'i jɔ an ka jamana in kɔnɔ na ka se ka wulikajɔ ba kɛ a bɛ fonse dingɛw ni ka se ka olu kɔnɔw bɔ a b'o baara min kɛ ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maa t'ale bila la a b'a kɛ de a yɛrɛ ni na sanko ni san nana gɛlɛya kana se ka fonse kɔnɔ dingɛw olu kɔnɔnaw sɔrɔ a b'o baaraw sigi sen kan a mɛnna nin baara in na Mohamed Samakɛ ɲininkali k'a la a b'a tɔgɔ fɔ yan nin baara in yɛrɛ kura kun min ka ban a b'o ɲɛfɔ Mohamed Samakɛ kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mohamed Sise ne bɛ Bakubabugu la an ye jeune ye kuma t'a ɲɛ dɛ baara de bɛ kɛ jama bɛ taa ɲɛ quoi donc ne ta hakilinaw y'o wele olu kama ne bɛ ka mun kɛ a ma kɛ mairie sababu ye a ma kɛ i ma kɛ jeune ye a ma kɛ pouvoir ye ne de b'a kɛ la ne yɛrɛ de ma ne b'a kɛ ala de kama ka da jamana ka taa ɲɛ donc ne y'a daminɛ depuis samiya waati la bon ne bɛ ka fonsi labɔ ka la ni sanji nana an ta kɛ an bamuso an dɔgɔmuso an kɔrɔmuso min bɛ sirada la ji kana o tɔlɔ o de kama ne ye jateminɛ kɛ ka o baara kɛ de o de kama an bɛ ka mun kɛ ji kana o sigi quoi an y'a daminɛ olu ka sira fara yɛrɛ la dɛ o karifu yɛrɛ la an y'a daminɛ o la dɛ sɔɔni an bɛ ka se sima en la quoi an bɛ ka kɛ ten dɔɔni dɔɔni an bɛ ka taa mais an ye baara daminɛ o gɛlɛya de bɛ yen mais mɔgɔ bɛ na a ye mɔgɔ min ye ne bɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ min ye o bɛ sira ni sigida mɔgɔ ye wari min di ne ma dɛmɛ na o wari de bɛ ta ka di n baarakɛla ninnu ma dɔw bɛ yen baarakɛla caman bɛ yen u t'o ta la wariko kama mais hali bi ne b'a la n bɛ ka taa dɔɔni parce que n dusu de b'a ta ka baara kɛ n'o a tɛ ni découragé quoi hali bi ne b'a la n bɛ ka taa dɔɔni ni ne ye dɛmɛ sɔrɔ baarakɛ minɛn sɔrɔ fɛn bɛɛ sɔrɔ o diya ne ye mais hali ni dɛmɛ ma sɔrɔ o fɛn ma sɔrɔ mais hali ne bɛ n ta baara la ne bɛ ka taa ni ta baara ye quoi n tɛ découragé o la de parce que ne b'a fɛ ka baara kɛ baara de bɛ Mali bɔ nɔgɔ la de o de kama ne bɛ ka o baara kɛ ka taa de ne bɛ se ka min fɔ jeune ɲɛna an kana mairie dɔrɔn lajɛ an kana gouvernement dɔrɔn lajɛ anw de ye mairie ye de anw de ye gouvernement ye an kan ka baara kɛ. an baloden ka fɔ ni tun ye Mohamed Sise ni tun ale kan ye a tɔma Mohamed Samakɛ kuma bara la ale yɛrɛ kunwari jamanaden don nka sigira Mali la yan bi ka wulikajɔw kɛ ka tila k'a yɛrɛ di nin baara ninnu ma an ka jamana kɔnɔ na ko Mali yɛrɛ de kanu b'ale la an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔn ladegeba caya n'an bɔra ye ɲɔgɔn dɛmɛ kama wulikajɔba kɛra baro ni Gambi ka se ka wulikajɔw kɛ n'i y'a sɔrɔ surasi minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu tora kɛlɛdagaw la olu musow n'u denw muso cɛsabatɔw n'u denw ka wulikajɔw kɛ ni ka taa dɛmɛba ta ni ka ɲɛsin olu ma surasiw ka dɛmɛ soba la o min kɛra nisɔndiyakoba ye min ye tulu ni malow ka taa se sukɔrɔw ma fo ka taa bila makɔrɔniw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ in na dɛmɛ in senfɛ min ye surasiw ka hukumu kɔnɔna na dɛmɛ in kunbɛli la olu y'a kɛ nisɔndiyakoba ye Moriba Dunbiya dɛmɛ in kunbɛli la ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. N'i bolo fa ka jɔ adamadenw na cɛsamusow k'aw ye hɔn n'i bolo fa ka jɔ yatimedenw na k'a ye hɔn n'i bolo fa ka jɔ banabagatɔw ni kɔlibagatɔw la k'a ye hɔn Alahu taala ko kɛnɛ tɛ bunadamadenw ta ye o kɛnɛ ale Alahu de ta an bɛ Ala barika da nin kɛnɛ in kan son excellence général d'armée Asimi Goïta an bɛ barika da ye cɛbɔ da yɛrɛ bɔ ye an bɛ kɛnɛ kan ale de ye welewele da jamanadenw ye ka tila k'a sira yira dɛmɛ in ale de y'a sira yira maliyɛn den bɛɛ la ka tila k'a fɔ sifinnakaw ye k'an k'an cɛsiri ko jamana in tɛ jɔ sifinnaka si kɔ dɛ an bɛɛ kelen de bɛ fara ɲɔgɔn kan sifinnakaw ko ka jamana in jɔ. Ni tun ye Moriba Dunbiya ni tun ale kan ye sɔrɔsilakaw ka hukumu kɔnɔ dɛmɛ tali la ale ye nisɔndiya min yira kɛnɛ kan ko senfɛ minnu ye dɛmɛ sɔrɔ n'o dɔ ye Dɛnba Kone ale yɛrɛ kuma min fɔ dɛmɛ sɔrɔbaw tɔgɔ la a ka lamɛn. ɲuman man gɛlɛn dɛmɛ selen dɛmɛtigi ma o de ka gɛlɛn an bɛ baro ni Gambi an b'a rassurer k'a fɔ a ye dɛmɛ min di président ma a k'a di a ka ministre ma a k'a di a ka département ma ko dɛmɛ k'a y'a tigiw sɔrɔ ni dɛmɛ y'a tigiw sɔrɔ dɛmɛtigi bɛ nisɔndiya. ni tun ye dɛmɛ sɔrɔba olu tɔgɔ la dɛmɛ ni tun ale kan ye ministre Sobe n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ni ɲɔgɔn
dɛmɛ yɛrɛ ma o ministre tɔgɔla Sayon Jara tun bɛ kɛnɛ kan ale kuma min fɔ an ka lamɛn. Baara in ɲɛni la baara in bɛɛ kɛra développement social ka hukumu kɔnɔ dɛsɛbagatɔw o répertorié de b'an bolo min ka kan n'a ye fɛn min fɛnɛ kɛra an ka fini tabagaw n'olu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la olu denw ni musow ɲɛnɛmak'u kɔ o de la service social des armées tun bɛ yan ani muso minnu cɛw salen don n'u kelen jɛlen don ni duw ye ani dɛsɛbagatɔ caman cadeau in bɛ d'u ma. Ni tun ye Sayon Jara ni tun ale ka ministre so tɔgɔla a fɔra cogo min na ni ye nin ɲɔgɔnna dɛmɛw lajɛ a tɛ foyi ko fɔ anw ka keleya ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maaw bɛ se ka mamɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ yen an bɛ se k'o gɛlɛya ta ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'o y'a kunba ye baro ni Gambie ye nin min kɛ ala ka ɲɔgɔnɛ nafolotigi caman bɛ yen k'olu bila olu hakilila u ɲɛ ka se nin ɲɔgɔnnaw ba n'o tɛ an ka nafolotigi ko kuma caman b'o fɔ dɔw tɛ dɔ ye dɛ ka waribaw fara ɲɔgɔn kan san an bɛ waati yɛrɛ min na sa ko n dara ne taara umra la an tɛ umra la ta lagosi k'a fɔ ne taara u bɛ se ka maa caman bɛ yen ka miliyɔn caman bɛ yen k'olu bila ka taa k'u bɛ taa umra la ka t'u lafiya k'a sɔrɔ fantan dɔw b'u kɛrɛfɛ k'a tigɛ ka su bin o se t'olu ye diinɛ don tiɲɛ don nka ni jate fana kan ka minɛ dɛ o de kama an bɛ waritigi denmisɛnnin dɔ ni k'ale sɛbɛkɔrɔ fo Amadu Sako ni bɛlɛ kama ko kɔrɔbeni sɔrɔ suguba kɔnɔna maa lakodɔnnenba don an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ kɔrɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ waritigi dama min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka taa Saudiya la k'u ka taa i ka dɔn k'a fɔ ka taa umra la u b'o min kɛ ale nana yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ na ala ka kan siɲɛ kelen ale taara heji ka tila ka mɔgɔw caman bila ka taa heji ka tila u b'o min kɛ tiɲɛ don dɛ ale ma lagosiko la nka n'ale y'o wari fara ɲɔgɔn kan san o san a b'o wari hakɛ fara ɲɔgɔn kan k'o di sendan dɔ ma o ka se k'o bɔ nɔgɔ la a ti tilan dɛ a b'o wari hakɛ de fara ɲɔgɔn kan k'o di sendan dɔ ma k'o bɛ se ka s'a yɛrɛ kɔrɔ cogo min na ni waritigiw ko kunkolo ma daba don nin ta dama kama ne ni hakililaw sabatira a bɛ kɛ so n'i y'a sɔrɔ ni ka ɲɛtaga ni ka se k'o lase a bɛ maaw kɛ sababu ye maa caman bɛ yen o bɛ gɛlɛya la ka se k'o bɔ gɛlɛya la hali i b'a dɔn ala ɲini min kama ni maa dɔ bɛ yen n'e dalen b'a la k'a fɔ gɛlɛyaba b'a la o ka gɛlɛya yɛrɛ kama ala sɔrɔ de bɛ gɛlɛya e ka kɛ sababu ye ka se ka o bila nɔgɔya sira kan o dɔ bɛ dɔ la o bɛ don ala ko yɛrɛ o b'a dɔn k'a fɔ ko e ye nin min kɛ i y'a kɛ ala jate kama o tuguli ala la e b'o baraji sɔrɔ fo nin yɔrɔ ninnu jate de ka minɛ n'o tɛ bi an ka wari caman bɛ kɛrɛn na u bɛ taa ka taa nin koba in kɛ k'a sɔrɔ dugumamaw mago b'a la yɔrɔ dɔw la n'o hakilila sabatira gɛlɛyaba min n'a b'an ka jamana kɔnɔ na gɛlɛya ye fu bɛ sira la ala ka nin fɛn ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye yirimajɔkaw fɛ yen zɛrni na ka se ka pavé dɔw ni k'o baaraw sigi sen kan n'o ye bolokɔnɔ dɔw ka se k'olu dilan o baara min sigira sen kan min ye ka dɔn fɔ an ka minisiri n'o ka baara ɲɛsin bɛ bolola baarako yɛrɛ ma ka taa se kɛn yɛrɛ ye o la sabatili ma o minisiri Umu Salisa a ko senfɛ ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Don min na an bɛ nin yɔrɔ in lancé hali ka se ka tɛmɛ a kun ka gɛlɛn mais bi bi in na i b'a fɔ ko o carré kelen ninnu tɛ a mètre hakɛ bɛ taa fo mètre 400 ni kɔ la an bɛ yɔrɔ jɔ ka siraw jɔ nka o jɔli la an bɛ denmisɛnninw de former donc o de y'a tɔgɔ yɛrɛ ye chantier école bon ni chantier ninnu i tilala la dɔrɔn e kɔni kɛra entrepreneur ye taa ka segin t'a la et puis technique min don a ma développer yan nɔ kosɛbɛ an b'a fɛ an ka se ka ɲɔgɔnna kɛ Mali région bɛɛ la donc an bɛna hakili jagabɔ an bɛ se ka kɛ cogo min comme a y'a ŋaniya an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ani premier ministre yɛrɛ général de division Ablaye Maïga denmisɛnninw ka se ka dege baara ɲɛnama na ka dege ten tɛ dɛ k'u dege baara ɲɛnama na baara min b'u nafa. Ministre n'o ye Umu Salisa ni tun ale kan ye fara dali bɔlɔn kɔnɔna na n'u ko pavé ka se ko baaraw sigi sen kan yirimajɔ zɛri n'a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnna hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra ye an ka ministre min ale ka baara ɲɛsin Malikura ko yɛrɛ ɲɛnabɔli ma Yaya Gologo ale tun bɛ CNT maaw ɲɛkɔrɔ ka taa ɲɛ da olu kan baaraw kan ka kɛ cogo min na n'u kan ka wulikajɔ minnu kɛ jamana yɛrɛ ɲɛta kama da sera olu ma a kɛnɛ kan ministre Yaya Gologo a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Jamana kuntigi ye danaya mun d'an kan k'an ka kɛ minisiri mun bɛ institution cɛ ɲɛ fanga sen minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an tora ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara bɛ ɲɛ an bɛɛ bolo o de hukumu kɔnɔna la n nana président fɛ conseil national de transition président a ye n bilasira ni hakilina ɲuman caman ye mun bɛ se ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan institution bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka Malikura ko min bɛ sen na an ka se ka a timɛ ka se ka sira ɲuman sɔrɔ. Ne tun Yaya Gologo kan ɲɛ ta sabatili ka ɲɛ se ka jɔna n'o Yakuba ala ko akula ni kolo Yakubaya n'an bɔra ye UEMOA kɔnɔna na jɛkulu min n'a wele ko CPC UEMOA olu ye wulikajɔba kɛ n'i y'a sɔrɔ u ka maba dɔ ne ka bisimila an ka jamana kɔnɔna na o bisimilali sen fɛ a da sira kɔrɔfɔ caman ma Fulona Tijana Kulubali a ka nani a bɛ ko jumɛn de kɔrɔ a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Année 2026 réunion fɔlɔ an nana o la Bamako donc an nana an cɛtigijɛ fo min ye président du CNT du Mali an k'a fɔ a ɲɛna ko UEMOA ya commission ya président bɛna na Bamako ka na kuma baara min kɛla UEMOA kɔnɔ 2025 an bɛna o dossier ninnu analyser k'a filɛ baara ɲuman min kɛla baara min tola ka kɛ UEMOA kɔnɔ donc an profitera occasion la ka président du CNT invité
a ye na an kɔrɔ Tumalo. Ni tu ye Tijani Kulubali ni tun ale kan ye kuma tɛ dɔrɛ ye wulikɛjɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ka wulikɛjɔ n'a kun tɛ dɔrɛ ka fɛɛrɛ balalen tigɛ min ye UEMOA yɛrɛ u ni an ka jamana kɛra CNT wulikɛjɔw bɛ se ka kɛ cogo min na u kɛra fara ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛta ni ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Fondation Orange olu ye wulikɛjɔba kɛ n'i y'a sɔrɔ i ka dɛmɛɲɔgɔnyaba miliyɔn tan bɔɲɔgɔn k'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin kulu caman ma sango bi dɛmɛ caman b'a la n'i y'a sɔrɔ sunkalo bɛnna kerecɛnw ni silamɛw ka sunkalo bɛnni ka kɛ dɛmɛ ye o sen fɛ min y'a ko yɛrɛ ɲɛma ye san b'a fara ɲɔgɔn kun ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Depuis sunkalo daminɛna Fondation Orange bɛ san o san comme jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko kalo min ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don k'an bɛɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka dɛmɛ kɛ donc Fondation Orange bɛ o taabolo de kan an ŋaniya yira ni activité damadɔni ye n'o ye ka balo di association dɔ ma bi an b'o hukumu de kɔnɔ bi association tan ɲɔgɔn na olu bɛna bénéficier balo la n'o balo ye ɲɔ ni malo ni sukaro ni tulu ani nɔnɔ ani kit de rupture donc an bɛ kit de rupture di Carrefour la pour que ka se ka mɔgɔw ka dɔ bɔ degun kan minnu bɛ sun na n'u bɛ fɛ ka boli ka taa so an ye suntigɛ organiser dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la ka na ni repas caman ye ani misuru fana kɔnɔna la an bɛ k'o fana bɛɛ kɛ bi ta kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka fɛn di association chrétienw ma parce que sunkalo chrétien fana bɛ yen o ni silamɛw fana ka sunkalo bɛnna donc an ye association des chrétiens église catholique an bɛ ka dɔ d'olu ma an bɛ ka dɔ di lujuratɔw ka tɔn fana ma ani cɛsabagatɔ muso ninnu an bɛ ka dɔ d'olu ma olu fana n'u denw ani silamɛ tɔn dɔw fana b'a la ani CT association min na an kɛlen bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka balo d'olu ma balo in bɛ taa a musaka bɛ taa miliyɔn 10 ni kɔ la ɲinan san in bɛɛ kɔnɔna la an bɛ ka kit de rupture ni 50 000 suntigɛ ye ba 50 ye dumuni ye ba 10 ye ani malo ka ca ni tɔni 10 ye donc an bɛ k'olu de di k'olu tila association mɔgɔ ninnu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour ni sunkalo kalo kɔnɔna la quoi. Ni tun ye Sanba ni tun ale kan ye Fondation Orange ni tun ale kan ye olu tɔgɔ la fɔra cogo min na u bɛ na ni wulikɛjɔ minnu kɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dɛmɛ donni don ka dɔ fɔ maaw ma a ka fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan ɲinɛn kɔni dɛmɛko kɔni an bɛ se ka sabati o ma ye anw fɛ an ye dɛmɛ ɲini ko dɛmɛ bɛ ɲini k'a di maaw ma an ma maa ye dɛ nka a ka fɛn min fɔ o fana san bɛɛ n'a gɛrɛsɛgɛ don ka bɛɛ fɔ hali bi nga a sera yan ma se yan k'a di maaw ma nka ni maa minnu bɛ yen n'u n'a ka kan n'a dir'olu ma an bɛ foli de ka dɔ fɔ o waliyakɛbaw ma Ala k'o ɲɔgɔn hakililaw ni ka ninnu caya n'an bɔra ye marsikalo tile fɔlɔ o sufɛla fɛ ni ka dugujɛ tile 2 la Seko Mama Famanta n'a ka Xavier filɛ Kirimajɔ Kadɔbugu na ale bɛ wulikɛjɔ kɛ san kalo 12 ni kari tile bɛnna ka dugujɛ ntɛnɛn na u bɛ wajuliba dɔ kɛ u b'o wajuli min kɛ san kalo 12 kɔnɔ na o bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ka don kelen sugandi fana sunkalo kɔnɔ na ka se ka dugawutabaw kɛ o la o baaraw bɔra ka k'u fɛ marsikalo tile fɔlɔ ka n'a tile 2nan na n'o bɛnna kari dɔ sufɛla ma ni ka dugujɛ ntɛnɛn na o sen fɛ maaw bɔra fan bɛɛ dɔ fɛ ni ka n'a ko kɛnɛ kan sirifikɛ Sheikh Ahmad Tijani Haidara ka golokansigi ale tun bɛ kɛnɛ kan a da sera kɔrɔfɔw ma kira yɛrɛ a kanu na ko maaw ye fɛn dɔw fɔ kira la tilamaw ko wajilikɛla caman bɛ yen minnu bɛ ka kumaw fɔ olu yɛrɛ b'a la nka u ka fɛɛrɛ kɛ kira ka ko ka jɛ Sheikh Ahmad Tijani kira yɛrɛ jɔnni Ala de ye Ala kira yira an na i bɛ fɛn caman mɛn Ala kira la an ka jɛ ka kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ riwaya dɔw a bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ Muslim kɔnɔ nka o min ni kuranɛ bɛ ɲɔgɔn jɛ an kan ka jɛ o dɔw kɔ o dɔ ye jumɛn ye fo Ala kira a fɔli ka gɛlɛn nka kala don fataw bɛ sugunɛ kɛ sunungu ka cogo min o y'o ɲɔgɔn de danbeya ka taa Ala kira ma a b'an ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ tali bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ko kɔrɔti ye Ala kira minɛ fo fataw b'a kɛ cogo min ɲamasunungu ka Ala kira tun b'a kɛ ten a ye ni riwaya in ta ka ni hadisa in ta a y'a gɛrɛ kuranɛ aya la Ala b'a fɔ yɔrɔ min ma dalla sahibukum wa ma gawa a ka tiɲɛ aw bɛ min dɔn magangaw a ma fili a ma nalo a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ mɛ an ka miiri hakili ni kodɔn na mɔgɔ min labɛnna ka na diɲɛ bɛɛ dilan ni maa sera k'o yɛrɛ hakili tiɲɛ Ala kira bɔɲɔgɔnko mɛ jɛngɛra ni nin ye nka donna hakiliw la de nka a bɛ diyagoya an ka jɛ ka Ala kira sanuya k'a fɔ ko Bukhari ye nin min fɔ tiɲɛ tɛ fɛn fila de don Bukhari fɛn min b'an bolo yala Bukhari ta don wa kelen siga bɛ yen Bukhari yɛrɛ caman yira ye n'an k'o bɛɛ to yen Bukhari yɛrɛ don tiɲɛ dɔ koyi a ye nin fɔ yala ni Bukhari ye fɛn o fɛn fɔ ko kira y'a fɔ Bukhari ye kira ye wa a ye kira yebaw ye wa o bɛɛ bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye Ala ka kuma ni ani riwaya ye ɲɔgɔn cɛ baara bɛ kɛ ni Ala ta de o la fɛn dɔw bɛ yen an kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan kira ni cɛtɔw tɛ kelen ye dɛ Muhamadu Ala y'a bonya min kɛ hali mɔgɔ minnu bɔra Ala kira joli la a denkɛ 3 min n'a y'o sɔrɔ denmisɛnya la o seginna Ala ma sabu Ala ye cɛ in bonya
joli do kato ala kira ko kiraya bana Allah bay Muhammadu ola dinje man jiti ka fo min bi wele ala kira dewna adoka ka fusa ala ka danna bay kira min yoye o kira kuma dele ka nyami fama dele ka dola koroti tigiti se ala kira bonyongola ni kan ziganga kira lade adona kono de o kira yi hala ka kira ya amado nga Musa bi ci domi aya do ko ale cira Ibrahima ya do ko ala ya le ci Musa Isa Nuhu kira cira abe ya do ko ala de ne ci fonga kira wallahi madola ni iko zirinda kan ibidde kunke joni ma wajulu keta amba ya ketande nga famu ni hakli wuto hey cene kala minu mislame no fe bio anganja to fedo fora korole ngundo koy ambe ka fotado ngal na sabatira do ofu bina anga kiraka kirayala kodo manana kayi kele ba wona benin dine ina oluba no feni fe unya hakli tigu de be kayira ula kira cira fo be aka kiraya do isa bamuna vinina ala ko nyichi kuma ufe bamuna vinina kira do bamuna vinina o ya ala ka chilase me aunga kira sambinani a hakli wulile ta do ko kiraya le kira buni boli jigina ka so ko musoman datugun abi yere abi birfile ko na sirane do ala chemi nana be kandali kama ni osrana mimbi na alaka chidama abina muvonne ni abaka kira don jogodi amuso ko ama isigi ni kira ite kira ne de bina fiye Allah akombi disa bonguna na atigi jora okoro jine jugudu nganda tara okoro meleke ute woli muso kuna ngoloye okoro meleke do akisani focho kai khalite de kira haklisi alako kira minga hakela akonna de nga kira chinni munye mimbi fusaya dine bay o dine inchiba de flane minga dine kanga fusaya dine bay nga o dine tiginde mago jora jonna dine tigi dola khadija ya takata kirche morde fe ko nche abagara kulwola ni boliserama ngambe fe ka foye kira do wa kira te kirche o dole bina Muhammadu ka kiraya foye cena nganga sabali jendo be ulu kanga faranyon ka nene kan le jeno kaningenga bo ala kirana billahi aliyul azim nene zabatira mami ndaka kiraya do krechende ya foye ko kire o wati de kiraya dara la kale kire galodo atsaka sabati modul mustafa ma baga ajja masra qur'ana yo nafiyu kabo ala kirala pewo jibilati kira ala kirala balerla sanayele do usera sidratul muntaha do mozu korowati mi ne ala ko kira manna ako jibla tugunno fe jibla kodi ako nyebe meleke o anchama mi na wallahi damambela ni jibla temena ninga ala ya noro ba halaki modul mustafa ikelindo sa ni tuye cheka matidan ne aidara ni tuye ale kanye ela do cheka mama famanta ale ka keneka ako senfe mamunu be ni asuru yere kene labe mi ya mado ulu ka shira di angulu do lame ne to ko Seyda Fatima Traoré abo Bakorba Bugula Sheikh Alhaji mama famanta ale angani asiri mogo do bi mawdu ke san kono shekilindi no ala kira alayhi salatu wassalam ale ka bangini bebi je ko de ke me ale ala nyini kira bangina tene shu abi wajulu bilibili bade ke kana kira valeri yira ana hukum ko nana aya kanu san kuru kara kono san san sungolo kono ka dongelenta angana kana mawdu bay nyene ma nyokon fe mo mina kana wajulu bakke anyi o de Sherif Ahmed Tijani Haidara bale de wila kana an wasa an karamugo Sheikh Alhaji mama famata ali akan yana mayata kadi Sherifu Usman Madan Haidara ayakan yana maya di oma famata bita Haidara fe kabi mugo ta don de ba jo kofe fu ala sona bi ale de bi nyefe ka sababu ke muya kayire dogo ya na kayire majigi o de Osama ala kira waruko la ka dépense ke ula o binti alela ni asebe ko na fofamanta ya ka chukumna ake ala bi deme ne to Nuhu Mamadu Kone ne bi Bamako yiri mojo ami kira ka kene de kan on nye joro na ngasheku Sheikh Alhaji mama famanta ale bi to ko kene mi sigi dimashi ka dugu jettenena kira ala ye ale di an ma ka bettenema to bu ka mawludu ke sangono shekele hay Sheikh mama famanta ale ba take she binani ani she sheke
san kɔnɔ an bɛ o kɛnɛ belebeleba in de kan jama bɔra an tun bɛ jama min nɔfɛ an ka sherifukɛ de tun b'an bolo bi n'o ye a seyidi sherifu usumani madani hayidara ale ka golokansigi ye ni o kɛra sababu ye k'a fa wasa ka tarikatigiw wasa o de tun bɛ anw bolo bi o ye laada ye anw bolo san o san depuis anw ye nin kɛnɛ in sigi ni san yɛlɛmana sherifu ahmad tijani hayidara an b'ale wele ale bɛna o anniversaire kɛ san o san nin kan ka bɛn a tako sabanan san o san a bɛ yiriwa ka taa de anw yɛrɛ bɛ nin baara in na maa min ye baara in tu tigɛ n'o ye Sheikh Mama Famanta ye a ma kulonkɛ baara in na wajulu ka di mɛ ka taa wajulu kɛ lɔgɔkun o lɔgɔkun a ma nɔgɔn dɛ nka alhaji Sheikh Mama Famanta y'a disi da a la cogo min na anw fana sɔnna k'an yɛrɛ d'a ma o de y'a to san o san dɔ bi fara jama kan ni tun ye a ko labɛnbaw ni tiyolu kan ye kɛnɛ in kɛra kɛnɛba ye mɔgɔw ka bɔ fan bɛɛ dɔ fɛ ni kana la ka dugawu kɛ a la an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ a Sheikh Mama Famanta olu bɛ nin hakilila min ta ni ka diinɛ sankɔrɔta ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya jamana in kɔnɔ dugawu minnu bɛ k'a la ala ka dugawu bala yɛlɛ ka basigi ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye sunkalo ye tile 21 bi su ye 22 su ye o n'a fila n'a dugawu min Maliki Danbele ka bɔ Maba Joyila mara n'a sigilen bɛ Joyila ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn sunkalo su 22 o ye su nɔ ye o nafila ye jɔko 2 de i bɛ fata kala fo ka taa s'a laban ma ka sabbi isma rabbikal aala kala fo ka taa s'a laban ma ka inanzalnahu siɲɛ 3 kalan fo ka taa se a laban ma ka kulu wallahu kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 ka kulu azu birabbil falaki kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 ka kulu azu birabbin nasi kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 arakan kelen o kelen kalan ninnu de bɛ kɛ i tɛ taa tenduru la f'i ka nin kalan bɛɛ kɛ ka ban i ye o kalan bɛɛ kɛ ka ban fatiha kalalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ taa tenduru la ka tila ka wuli tuguni ka fatiha kalan ka nin kalan kelen ninnu kɛ ka sɔrɔ ka taa tenduru la o ye jɔko 2 dafalen ye salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye arabukanama اللهم افتح لي فيه أبواب فضلك وأنزل علي فيه بركاتك ووفقني فيه لموجبات مرضاتك وأسكنني فيه بحبوحات جناتك يا مجيب دعوة المضطرين بابا على دايلك ne zungole ngono ika fusamandia bundawla ika jigilike ne ka sungole ngono ika barkawla ika mbesema sungole ngono kan ika jemba ya wajibi yalunyi ala ika nsigi ika alijine dukene ferelun ngono ya e alami bi itajwa baw olu ka duko jabi ala ka ni sababu itwe Maliki Danbele ka bɔ Maba Joyila kɛrɛfɛ n'a sigilen bɛ Joyila an bɛ dugawu kɛ kalo in ala ka tɛmɛ ko ɲuman yirana dugawu minnu kɛra kɔnɔ na ani ala bato minnu bɛ kɛ kɔnɔ ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ ka dɔn a tɔ kunjɛ ko ɲuman k'o yira n'a alisala ɲuman bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra ye bi mɔriya kuma cayara bɛɛ lajɛlen ko ne ye mɔri ye wa mɔriya yɛrɛ mun de ye an ɲininkali kɛ Laɲaya Keyita la ka bɔ Jɛnɛso n'a sigilen bɛ San Lafiyabugu Laɲaya Keyita mɔriya ye mun ye an ka yɛrɛ lamɛn maa camanba de bɛ yen a y'i pan k'i don a la mɛ a ma ɲɛɲini parce que mɔri ale ye fɛn dɔ de ye i b'a kalan de kɛ minnu fana b'a ko mɔgɔw tɛ dilan ne taara mɔgɔ fɛ mɔgɔ ma fɛn min kalan kɛ wajibi de a tɛ se ka mɔgɔ dilan koyi ni nana ne fɛ ne baara daminɛ ni lajɛli de fɔlɔ parce que maa tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ f'i k'a ka ko lajɛ de ne bɛ lajɛli kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ a kɛlɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'i ka lajɛli kɛ ne ye saraka min fana f'i ye n'i y'a bɔ i mɔgɔw dilan ni Ala taala ka diɲɛ Laɲaya Keyita mɔriya yɛrɛ kuma cayara ka sɛbɛn mɔriya yɛrɛ waleyabaw kan ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko barawutu karamɔgɔ caman bɛ yen olu y'a kalan kan k'u tɛ se ka baara barawutu ye mun ye a bɛ baara cogo di barawutu ye ala tɔgɔ min bɛ yen ne a ka farin ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka teli o de kosɔn mɔgɔw caman b'a fɔ ko barawutu ko jinɛ tɔgɔ don jinɛ tɔgɔ tɛ dɛ ala tɔgɔ de don barawutu so 2 bɛ yen so kelen o y'a sanu bonda a fɔ de ma ko barawutu sugu fiyɛ masa Solomana ala taala ye barawutu de d'a ma a ye sanu karabana ka jinɛw karabana ye a kɛla ni nin bonda in de barawutu bayti dɔ bɛ wallahi ni mɔgɔ mɔgɔ ma fɛrɛ ala b'a halaki ninnu ye dɔnniw de ye quoi o ti kɔrɔbɔ quoi nin dɔnni don nka o n'a ta bɛɛ gɛlɛya bɛ ɲini kana maaw fa jamana kɔnɔ na mun de la ni nin bɛɛ dɔnniya bɛ aw la jamana kɔnɔ na sɛgɛn ka jugu bi ka tɛmɛ kununko kan nin dɔnbagaw de ka dɔgɔ ni dɔnni b'i la i bɛ kiliyan dɛmɛ de mɛ mɔgɔ nana e fɛ yen nɔ 1000 t'a bolo ko k'a ka 230 bɔ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ de min ka gɛrɛ ni o ye lajɛli de nafolo baara bɛ ne bolo i bɛ baara de kɛ mɔgɔ ye sababu bɛ dayɛlɛ ne ta bɛ kɛ sɛfinman de la ne y'a baara kɛ mɔgɔ min a bɛɛ lajɛlen ɲɛna i ko sɛfinnafolo dɔw ko sɛfinnafolo yɛrɛ ko nafolo saniyanen tɛ sɛfinnafolo minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka dun olu fana bɛ yen n'a fɔra sɛfin a mɔdɛri ka ca a min bɛ ne bolo o saniyalen de don ne y'o kɛ a ka ca wa dɛlɛ yɛrɛ b'a la kalo 3 ni tile 9 fɛn dɔ bɛ ne bolo fantan ni faama bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ se ka ja la parce que ale prix bɛɛ lajɛlen 1000 de jate fɔ yiri kulu 1 don i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n b'a kirisi k'a sama i ma n'i ye ko n'a ye i bɛ segin ka n'a ta o ale kɛn k'a ye de dɔnni ye sira 2 de dɔnni dɔw bɛ olu bɛ baara ni se de ye ni se t'i ye o dɔnniw tɛ se ka baara siga foyi t'a la mɛ se tɛ mɔgɔ min n'a nan'i fɛ kan'a fɔ i bɛ fɛn d'a kan fɛn min se t'a ye a dɛmɛ a bɛ se ka wuli cogo min na n'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ dɔnni o cogoya de ni mɔgɔ mago bɛ ne na i bɛ wele n ka orange la 92 33 84 50 Mali tele 67
63 43 49 a bamanankan 92 73 84 50 ni mɔgɔ min ye nin kɔngɔ i ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ de bɛ n ka telefɔni ta n ka fori b'i bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in kisi ni ka jamana in tanga ni tibetali kɛ la yan kita la ka bɔ jɛnɛsuwa n'a sigilen bɛ san lafiya bugu an bɛ don min na i ko bi moriya a kɔrɔfɔw tɛ yarabi bɛɛ ko ye mori ka mɔgɔw dilanbaw dɔwɛra yarabi ala k'an mugu ɲɛbaw ala k'an ɲɛsin olu ma n'an bɔra ye o y'an talen jamana kɔ kana na o mu danbele mun bɛ bolo bi a karamɔgɔ an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn min an ka jamana kɔ kunnafoli ye an b'a daminɛ ni Iran ale jamana ye Iran wasadenw bɔra ka fɛn min ye mu jataba kura ko o sigi sen kan n'o ye Ayatollah Ali denkɛ kɔni ye k'ale sugandi k'a bila a fa nɔ la a jira k'a fɔ ko ni Ayatollah kura in kɔni ko a bilalen a fa nɔ la fɛn min kɛra sababuya kɔni min ma bɛn États-Unis ale jamana ɲɛma n'o ye Donald Trump ma a jirala k'a fɔ ko Ayatollah Ali yɛrɛ ko ale fagara février kalo tile 28 tɛmɛnen na a ŋunukan kɔni kun bɛ senna k'a fɔ ko denkɛ in kɔni ko a bɛna sugandi ka bila a fa nɔ la nka fɛn min ye Iran ale jabaranisoba kɔni ye olu bɔra ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko fɛn min Ayatollah Ali denkɛ kɔni ko ale sugandira ka kɛ u ka kɛmɛni kura ye a jirala k'a fɔ fɛn min Donald Trump kɔni fɛnɛ bɛ bagabagali walew kɔni na ka ɲɛsin a denkɛ in kɔni ma fɛn min bɛ taa se fagali walew kɔni ma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Ayatollah Ali denkɛ in kɔni ye ko n'a ni États-Unis marabagaw kɔni bɛnna a la ko bɛna kɛ sababuya kɔni a ka to a nɔ la nka n'u ma bɛn ala kɔni fɛn min ye fagali bagabagali walew kɔni ye o talen bɛ ka ɲɛsin a fɛnɛ ma an bɛ don min na i ko bi Iran jamana ale kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ Burkina Faso jamana kan jatigɛ wale bingani dɔ bɔra ka kɛ Burkina Faso jamana kan min kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na lakana tigilamɔgɔw daga yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni bɛ wele kɔni ko Gimi no o bɛ Burkina ale kɔrɔnya fanfɛla fɛ Yamba a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ kɛbaaw ninnu kɔni k'u bɔra ka wulikajɔ dɔw kɔni kɛ kunnafoli kɛbaaw kɔni ka fɔlɔ u y'a jira k'a fɔ ko maa caman de kɔni bɔnɛna u ni na ni wulikajɔ in yɛrɛ kɔni senfɛ nka fɛn min ye Burkina ale marabagaw kɔni ye u ma bɔ ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ni waleya in kɔni kan nka fɛn min ŋunuŋunukan min kɔni bɛ senna kɔni u y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa caman kɔni ko olu bɔnɛna u ni na nka o n'a ta bɛnɛ fɛn min Burkina lakana tigilamɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ caman kɔni na sanga ni waati dugudenw kɔni olu bɛ se ka taa bɛn ni basi ani kelenya kɔni ma cogo min na Burkina Faso ale kɔrɔnya fanfɛla a ka ja ale hakilibiyan fanfɛlaw kɔni fɛ barisa n'i y'a ta k'a lajɛ ko bingani wale tigilamɔgɔw k'u ka wulikajɔ fanga kɔni ko a ka bon kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi o kɔfɛ Senegali jamanakuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Faye ye ale kɔni ka wulikajɔ dɔ kɔni senfɛ n'o kɛra a ka lajɛrɛ dɔ kɔni senfɛ min bɔra ka kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ale kɔni kɔnɔna la fɛn min a ka marabagajɛkulu Usmani Sonko kɔni maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko ninnu cɛ kɔni ka da ɲɔgɔn na kosɛbɛ fɛn min ye Bassirou Diomaye Faye ye n'o ye Senegali ale jamanakuntigi kɔni ye a ka lajɛrɛ dɔ kɔni kɛnɛ kɔni kan fɛn min ye politikima dɔw kɔni ye ani k'a fara minisiri dɔw kɔni kan u y'a jira k'a fɔ ko maaw kɔni k'u ɲɛna ta fɛn min ye ɲɛma fila olu kɔni cɛ la o ŋunuŋunukanw kɔni cɛyalen bɛ an bɛ don min na i ko bi Senegali jamana kɔni kɔnɔna la barisa maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko esike ko bɛn bɛ ni maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa jamana mara ale kɛcogo kɔni na an bɛ dugawu dɔn kɛ bɛn ni basigi ala ka nati diɲɛ jamana ale kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an cɛ o mu danbele kunnafoniw ɲɛna an ka jamanaw ka se diɲɛ jamanaw bɛɛ yɛlɛma ala ka basi barabara ani k'o sabati an bɛ foli ni tani ta ka ɲɛsin an kanuba dɔ Masaba Kamara ne ale bɛ Dagaba kɛrɛ kɔnɔ na n'ale feerelikɛla ye limajɔ dɔ fiyɛ la ko an y'a ka sama an y'a kibaruya mɛn nka ɲɛ ma da ka fɔlɔ dɛ ko a ye sɔba k'o bila ko sɔ y'ale ka fɛn ye fɛn bɛ yen n'a ka di olu kamaralakaw ye kosɛbɛ wa n'u b'a fɛ ka maa bonya min u ka maa ba ye olu fɛ u bɛ sɔ de d'i ma sɔ ka b'olu bolo ka tɛmɛ sanu kan a ye sɔ bila ko anw ko ka da ye ko kana sɔ di a ma sɔ in kɔni dira Mamadu Samake ma k'o ta ni anw man ta ye fɔlɔ o tuma Mamadu Samake ko sɔ a kɛra ale cogo min na ale y'a fila bɛɛ ale ka hakilila ye k'o bɛ bɛn o tuma an b'a fɔ Kamara ka muso ye ko anw ye sɔ kibaruya mɛn k'an ɲɛma da sɔ kan fɔlɔ k'u ka sanu mugu k'an y'a kibaruya mɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ka sanu mugu k'an y'a kibaruya mɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ka sanu mugu k'an y'a kibaruya mɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ka sanu mugu k'an y'a kibaruya mɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'u ka sanu mugu k'an y'a kibaruya mɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn